OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. Am dalay do refiye be fere gala chama de bismillah san labawna nyinata ya tagutan kilene abe nya foli soro soni bi dogo won kibalu konani meche amadi samu bena jega kuma jodam be furu sira to mala la nga société kono anti actuel media sumandi la wala saka okuna fonia ina fanya fa yo bakuru ba wala chugumna san wati laban o ye wati mna fere gala be bonu ga minonye ube do ba songona wala sa machama ga seka sanike am dalay do refiye ba nyinata yo tagutan kilenai suko chugo ya be chugodi Fatmata Drame ale wula gati munumunu ay fem nu sola nga nyama dawlu fe san laban sugu jom meke ni abe wele foire be talike fen caman fereli la faba lamenu la ni yaye am dalay AC 2000 fen sugu bebe soronya ina fo kulula nege toblike minon demsenu nga kulengena ani anyogona chama ni sugu jom bayin ba to caman nga feri fon be la kodonya ne yɛrɛ y'a ye a nafa ka bon parce que foire filɛ ni a wagati ni kungurunin kɔnɔna na i bɛ feere caman kɛ i bɛ relation caman sɔrɔ bon an filɛ wagati min na sisan nɔ jɛnatigɛ fɛn bɛɛ relation de feere in yɛrɛ dɔrɔn tɛ i bɛ feerew kɛ i ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn olu bɛ se k'i dɛmɛ sira caman kan quoi bon o de y'a to ne y'a idée sɔrɔ ka na feere kɛ foire kɛyɔrɔ la. An bɛ foire a ka kun ye fɛn dogolenw donc fɛn minnu bɛ bɔ sugu la dɔrɔn tɛ mais an yɛrɛ ka wɔsi an'an ka dugukolo fɛn minnu bɛ bɔ la an'an hakili an bɛ se ka fɛn minnu dilan an nakun ye ka n'o de yira parce que c'est très rare mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'a dɔn u b'an sɔrɔ cogo min na n bɛ se k'a fɔ foire wari sɔrɔ ka teli parce que fɛn dɔ de don a ka di mɔgɔw ye mais olu t'a dɔn u b'a sɔrɔ cogo min na donc foire de y'a surumani ɲuman ye quoi dɔw de b'a to foire wari sɔrɔ bɛ teliya et puis a ka ca ni bɔlɔnkɔnɔna ye dɔɔni fɛnɛ. Ni feerekɛla in b'a da don sugu cogoya la k'o ɲɛfɔ an ye. C'est notre troisième participation à la foire. Bon, on a eu des difficultés, mais c'est difficile. Ni ne siɲɛ sabanan ye foire la an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ dɔɔni immeubletigiw fan fɛ foire daminɛla joona nka sanni ka suma dɔɔni. Sinon à part ça il n'y a pas assez de problèmes. Je pense que cette année les gens se sont installés tôt. La vente, bon, ça va, alhamdoulilah, un peu, par la grâce de Dieu. On a foire là, fin chama. A folo yɛrɛ pour que ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye u ka se ka minɛn ɲuman sɔrɔ sɔngɔ duman na. A filanan yɛrɛ ka far'o kan pour que k'an ka boutique présenter mɔgɔw la. An bɛ fɛn caman kɛ, an bɛ angoro kɛ, an bɛ détail kɛ, mais an ka base ba yɛrɛ angoro de. An ka minɛn fanba bɛ da ka di an bɛ yan kɔɲɔmuso jigi kama muso minɛn fɛn fɛn i bɛ jɔrɔ a la n'i sera an ka yɔrɔ la ala sɔnna ma i b'a sɔrɔ. An y'an kunsi Musa Jara ka yɔrɔ la ale bɛ kɔnɔ sugu bɛɛ feere a b'a da don a ka sɔrɔ la tile kɔnɔ k'o ɲɛfɔ an ye. Pigeon n'i ko pigeon a bɛɛ b'a la parce que an ka Mali pigeon b'a la o y'an ka bamanan kɔnɔ ye. Bon bamanan kɔnɔ b'a daminɛ 150 a pɛrɛ 300 ye o y'o ta yɔrɔ ye bon bamanan kɔnɔ dɔ bɛ an b'o métisser olu bɛ daminɛ 1000 ka na 2000 la bon n'an bɔra an bɛna Seguli la bɛɛ b'o dɔn o y'an ka ministre kɔrɔ de ko Ala ye Seguli o ta bɛ daminɛ 10,000 ka taa bila 12,000 fo 15,000 bon n'an bɔra o bɛɛ la sa an bɛ sɔrɔ ka commencer ka se an yɛrɛ ka kɔnɔ minnu bɛ kɔfɛ ka na olu bɛ daminɛ 100,000 jusqu'à 300,000 francs voilà o yɔrɔ différence ye quoi bon ne bɛ kɔnɔmara la depuis à l'âge de 6 ans mais aujourd'hui ne yɛrɛ 42 ans bon n b'a la mɛnna quoi bon n tɛ foyi kɛ ne fana tɛ mais alhamdulillah parce que n ye so jɔlen sɔrɔ a la a ka ca ne 3 ye dotɛrɛw bɛ n bolo fan bɛɛ. Hakilina jiginya ne Bamakɔ sigida 4 ka tako 11 ye nin sugujɔba in na. Art plastique n'ale bolola baara sugu dɔ ye maa caman de b'a kɛ nka n bɛ komi waati min na ko bi baara in tɛ ka se k'a tigilamɔgɔw balo sabula n'u ye minɛn minnu dilan olu tɛ ka san Fatumata Sissogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o kan.
Art plastique ye bolola baara ye min kɔnɔna na an bɛ ɲɛgɛnw fara ɲɔgɔn kan walasa ka ja cɛɲumanw di. An fɛ Mali kɔnɔ dɔw ka baara bɛnnen don ka mɔgɔw kalan nin baara kofɔlen in na i n'a fɔ Musa Kone. Bon art plastique a kɔnɔ ka bon a fɛrɛlen parce que art plastique ye domaine de mɔgɔ bɛ baara kɛ ni an b'a fɔ fɛn minnu ma ko matière. Bon ni baara kɛ n'o fɛn min ye i bɛ forme de d'u ma. Bon ni tilala baara la a matière b'o forme kelen garder a bɛ fɔ o de ma ko art plastique. Bon o art plastique la peinture b'a la jirimani dilan b'a la masque dilan b'a la bon dɔw bɛ yen fana olu b'a fɔ u b'a fɔ olu ma ko installation de sculpture donc u bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan donc a kɛ fɛn wɛrɛ ye quoi donc dɔw bɛ yen olu u b'a fɔ ma récupération donc u bɛ yaala ka ɲamaw ni fɛnw lajɛ ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan n'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc art plastique b'o domaine de kan bon art plastique baara kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la parce que baara bɛ kɛ ni minɛn minnu ye olu tɛ sɔrɔ an fɛ yan donc fo ni min sɔrɔla o bɛ sɔrɔ gɛlɛya fana na o ye a gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya fana ye mun ye ni i ye minnu bɛ peinture kɛ par exemple n'i ye tableau dilan jamana yɛrɛ taabolo ma tableau sanni ka gɛlɛn a feere yɔrɔ tɛ yen sugu tɛ yen an bɛ se k'a fɔ n'an ye an ka baaraw kɛ an bɛna n'a ye sugu min na ni a bɛna san o ye gɛlɛya an kan bon gɛlɛya filanan ye min ye an bɛ jamana kɔnɔ jamana min yɛrɛ taabolo tɛ k'a fɔ k'u b'a valeur don artistes ka minɛnw na bon an bɛ taa walita de san ka valeur don la ka tɛmɛ an yɛrɛ bɛ min dilan an yɛrɛ fɛ kan donc o gɛlɛya fana man kan. Hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ art plastique dɔn Tijani Kone bolo baara in nafa ka ca. Tiɲɛ yɛrɛ la ne dessin kanu yɛrɛ de n y'a kanu n somɔgɔw y'a kanu nɔfɛ donc u ye n dɛmɛ ka taa ni ye a ekɔliso la pour que n ka se ka kalan kɛ bon gɛlɛya yɛrɛ min yɛrɛ bɛ yen o ye minɛnko de minɛnko b'an na kojugu minɛnko yɛrɛ de b'an na parce que n'i y'a mɛn i bɛ dessin baara ɲuman kɛ fo matériel ɲuman de ka k'i bolo an bɛ to ka participer atelier la ani formation u b'an sara fɛn ni fɛn ninnu olu bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka d'an ye ka jɛkulu sigi sen kan ɲɛfɛ n'an tilala an ka jɛkuluba dɔ sigi sen kan. Musa Kone ka fɔ la jamana ka kan k'i madon nin baara in na wala ne bɛ mun fɔ Musa Kone ka fɔ la jamana ka kan k'i madon nin baara kofɔlen in na walasa mɔgɔw bɛ se ka baara in ta ba la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ n'a lamini. An bɛ waati min na sisan Mali art plastique bɛ dɔnnen don à l'international parce que artiste baw b'an fɛ yan o dɔ ye Ablaye Konate diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ Ablaye Konate donnen don bon o ye cɛkɔrɔba ye bon sisan Ismaël Diabaté diɲɛ fantan naani fɛ ale fana dɔnnen don mais ale fana ye cɛkɔrɔba ye bon denmisɛnnin kunda Amadou Sanogo bɛ yen o ye denmisɛnnin ye bon Sulemani Walakɛ min bɛ yen o fana ye denmisɛnnin ye bon Thierno Diallo bɛ yen o fana ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin kunda denmisɛnnin dɔw dɔnnen don bon nka o de yɛrɛ t'a to k'a fɔ ko a ko warankatalen don ka se hakɛ dɔ ma o gɛlɛya fana b'an kan donc il faut que jamana yɛrɛ k'a lajɛ ka sugu nation dɔw sigi sen kan ka kɛnɛ nation dɔw sigi sen kan artistes bɛ se ka u ka baarafɛnw jira yɔrɔ minnu na ka et puis ka jamanadenw fana wele u ka na a fɛnw lajɛ ka a kanu don jamanadenw na bon walasa jamanadenw fana ka dɔn k'a fɔ a ɲɔgɔnna fɛn min bɛ kɛ kɔfɛ a ɲɔgɔnna bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan. An bɛ wagati min na i ko sisan art plastique jatelenba tɛ an fɛ yen ka d'a kan kɔkafɛnw de talen don ba la ka tɛmɛ an yɛrɛ taw kan o de kama baara in nafa dɔgɔyalen don dɔw ka fɔ la jamana ɲɛmɔgɔw kan ka dɔ fara u ka cɛsiri kan hali bi. Furu balaw bɛ daminɛ ni furu sira tɔgɔman de waati dɔ la kuntagala bɛ diyan wa a tɛ taa muɲu kɔ fana walasa ka faamuyali sɔrɔ furu sira tɔgɔman jɔda la an ka société kɔnɔ an ka jan an ka Amadi Sanbu lamɛn Aminata Y ka kuma bara la. O de la ka kira yɛrɛ ɲininka an y'a sela kira min ka sa o y'a ɲininka kisi nɛɛmaba ye ko yala mun de bɛ se ka suma ni kira yɛrɛ ko kira an bɛ se k'i suma ni mun ye ko nin fɛn in ka bon k'i n'a fɔ alakira nin fɛn in ni alakira bi cogo di k'an bɛ se k'e suma ni mun ye a y'u jaabi fɔlɔ ko foyi a kɛlen k'u jaabi a tilala ko fo n'a kɛra furu ye parce que furu de bi hadamaden bɛɛ saniya bon ni bi tɛ
furusira tagamala tun ye fɛn kɔrɔ ye du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ka b'a fa ale de bɛ nin du in furusira taama fa tɛ nin den karisa de b'a taama o tɛ nin den ka i bɛ taa sɔrɔ u ka furusira tagamana o b'u bolo especiellement o kɛra ɲamakala ye sa o kɛra cɛkɔrɔba kodɔnna ye furusira tagamana dulon tɛ karisa ye ɲamakala ye karisa tɛ ɲamakala ye bon min b'a kɛ a ka ɲi ɲamakala la parce que ɲamakala ye bɛɛ ka ciden donc ni ɲamakala ye bɛɛ ka ciden bon ɲamakalaya fana dabɔra dilanni de kama dilanni dun kun fɔlɔ ye furu de parce que ko bɛɛ bɛ tiɲɛ furu in de la ko bɛɛ bɛ dilan furu in daminɛ de la bon donc u b'an bila furusira tagamana an ka kɛ furuw seere ye ka kɛ furuw dilanni sababu ye bon furusira tagamana nafa ye min ye ale de bɛ kɛ sababu ye ka furu sira tagama yangaw bɛ min fɔ k'o kun yangaw bɛ min fɔ k'o kun k'o fara ɲɔgɔn kan ka dilanni kɛ n'o ɲuman ye ka juguman in bila pour que furu min laɲinina furu in ka se ka latigɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni baasi ye donc furusira tagamana ka laɲini fɔlɔ ye bon furusira tagamana ka laɲini filanan ye min ye a jɔyɔrɔ filanan ye min ye furu kɔnɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la donc ni gɛlɛya nana don furu la ɲɛfɛ donc toujours ko ninnu bi sara furusira tagamana de la i b'i ka furusentigi wele karisa ne de ye bila ka taa karisa den ɲini mais n bɛ fɛ i k'u kunnafoniya u den ka nin taabolo dɔ b'u la taabolo nin b'a la taabolo nin b'a la o tɛ ne ka taabolo ye donc furusira tagamana de bɛ taa a karisa ne kɔni nana aw den ɲini mais a bɛ ka taabolo dɔ k'a cɛ la a man d'a ye donc o de y'a to mɔgɔw bɛ dugawu kɛ ko ala ka ɲinɛ kɛ furu boloma kɔ parce que ni furu diyara dɔrɔn e t'i wele bilen bon dɔw kɔni b'a diya an bolo u bɛ fɛn bɛɛ d'a ma mais dɔw bɛ yen n'u ye woro tan fɔlɔ d'i ma k'o passe d'i ma n'i nan'o jaabi de k'u ko sira labila ko ka taa ni fɛnw ye i b'u mankan sini tɛna fɛn ninnu ci ma i ka taa n'a ye a dɔw bɛ yen u bɛ min ci ma yɛrɛ u bɛ bɛn u ka woro bɛɛ ma mais e bɛ se ka ban ka taa n'a ye wa ala ko de don e tɛ se ka ban ka taa n'a ye donc e bɛ taa n'a ye de ka taa woro di bon a dɔw bɛ yɛrɛ i bɛ furusira tagama kɔɲɔ don u t'a f'i ye yɛrɛ o bɛɛ bɛ bamakɔ yan an y'o caman ye ka furusira tagama furusira bɛ ban mais kɔɲɔ don e yɛrɛ t'o kalama e min ye furusira tagamana ye o de la i bɛ d'a la ko furu sariya dɔnnenba tɛ an fɛ yan bilen parce que mɔgɔw teliyara sinon normalement ni mɔgɔ min y'i ka furusira tagama fo ka na se furu délai ma ni ciden kura nana ko ka na kɔɲɔ délai ɲini e de b'a karisa min ye furusira daminɛ a bɛ min a ka lahala bɛ nin cogo in na bon a y'a fɔ a ye k'a k'an kunnafoni k'a yira an na ale de ye nin bila a nɔ na n'u tun m'o kunnafoni sɔrɔ u tun t'u ka furu délai fɔ furusira tagamana kura ye mais sisan u b'i bila k'a tagama n'a sera seyɔrɔ la cɛ yɛrɛ ni musow bi furu délai di ɲɔgɔn ma furusira tagamana yɛrɛ t'a kalama kɔɲɔ bi k'o la e t'a kalama mais ni gɛlɛya nana u bɛ n'e wele k'i da don kuma la o erreur ba de b'an fɛ a caman bɛ kɛ ne yɛrɛ a min kɛra n na ka furusira tagamalen kɔ ka kɔɲɔ kɛ ne t'a kalama yɛrɛ an b'a fɔ k'ala k'an ka furu kɛ furu tututu ye nin waati in na sa an selen de filɛ mali kɔnɔna kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma minnu bɛ s'an ma teliyala nana kadija ko ne fɛ an ka jamana kunnafoni alamusadon desanburu kalo tile 22 san 2022 maa cilen dɔw bɔra kolowari jamana kan yaasa ka sigi ka kuma kɛ u ka finitigilaka minnu minɛnen don kabini juye kalo san 2022 mali finitigilakaw fɛ o hukumu kɔnɔ farafina worodugu yanfan jamana kuntigiw kun y'a wajibiya mali jamana kan ka ni maa kofɔlen ninnu labila yanni janvier tile fɔlɔ cɛ san 2023 Tene Brahima Ouattara n'ale ye minisiri ye mun ka baara ɲɛsinen don finitigilakaw ka lakana ma kun bɛ ni jamakulu in ɲɛma hakilina jiginna kumaɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ ni maa ninnu ni camancɛ fanga ɲɛmaa cɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye ani jamana marabolo ɲɛmaw an ka jamana dafɛ kunnafoniw san kelen baara kɔfɛ Laginɛ camancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Mamadi Doumbouya ye pankuru dɔ kunbɛn Konakiri pankuru jigiyɔrɔ b'a la tarata don desanburu kalo tile 20 san 2022 ni pankuru ye mariki kolo gɛlɛn n'o ye C9 SPM ni a nana ka Guinée tɔgɔ to a kan kabini san 10 bɔɲango Guinée kun balilen don ka bɔ u ka jamana pankuru ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ninnu ma sɔn ka pankuru ninnu sɔngɔ fɔ an ka jamana kɔkan kibaru
Chine jamana kan maaw bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ka fura dɛsɛli kɛlɛ Chine fura feere yɔrɔw la n'o bɛ wele nansarakan na ko pharmacie. Barisa fura feere yɔrɔ ninnu langoliyalen don k'a sabu kɛ coronavirus banakisɛ n'o juguyara jamana ma kosɛbɛ. K'a sɔrɔ kabini décembre daminɛ Chine jamana kun ye dan sigi fɛɛrɛw la minnu kun b'u bolo coronabana kɛlɛli ma. Ka kɛɲɛ ni furaw sɔrɔli gɛlɛya ye, ɲɔgɔn dɛmɛ bonyanen don kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin furako ta fan ma bɔlɔlɔsiraw fɛ. Dɔw yɛrɛ y'a ŋaniya k'u ka furaw dilan u ni maaw cɛ minnu ka ca u bolo. An bɛ taa Taiwan jamana kan ka bi kunnafoniw kuncɛ n'o ye. Bɛnbaliya min bɛ Chine ni Taiwan jamana cɛ kɛlen don maa caman dalagɛsɛ Taiwan jamana. Alamisa don Septembre kalo tile 22 san 2022 Taiwan jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw ka bolimafɛn caman bɛ u ka jamana kan. Wa u ka minisiriso min ɲɛsinnen don u ka lakana ma y'a yira ko Chinois ka pankuru 39 ani u ka kɛlɛkɛ bateau 3 yera Taiwan lamini na ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 6 ye. O min kɛra sababu ye ni Taiwan jamana ye maa caman bila kɔlɔsili la sanfɛlaw ani dugumalaw la. Wa u ye mugujugu cita dɔ fana bila sen kan u ka dugukolow jukɔrɔ. Kunnafoni wata nasira la ni ne bɛ dansigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmayaso fɛ ka lasaw ma ani cawa ɲɛma dali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ala ka Mali kolo suma. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.